nin bɛ sɔrɔ kinyankaw caman sigin bɛ k'u ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni a kuma selen. Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmaw ye dɔnta kawruya kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni kardo utukalo tile 23 ye. Ka dɔnta kawruya mun sigira sen kan n'o ye kunnafonidi ye ka tali kɛ mawuludu dakun kan. Faamuyali caman bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na kɛnɛ kan Serifula Jabaramuso tɔgɔ la Samayira Sanogo ani Seydou Ɲari tun bɛ yen. Mahamadou Mustafa kisi nama bayi u bangeni kelenɲɔgɔnya sabatili alisilamiw ni ɲɔgɔn cɛ ka tɛmɛ baara kɛ ɲɔgɔnya jijalen fɛ guna adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ni basigi hukumu kɔnɔna na o de ye dakun ye min sugantira Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaw ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maaw fɛ ka sanga ni san 2026 Mahamadou Mustafa kisi nama bayi o bangeni nisɔndiya o munyamunyaw ye o kɛtɔ ka laada dɔ timɛ ka sanga ni donta kawriya baara ye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmaw b'a fɛ ka u ka tɔndenw ka dɔntaw de kanwuriya ka sanga ni o dakun ye sani donga kɛ mawuludu baaraw kɔnɔna na. San o san ni mawuludu sera groupement b'a lajɛ ka thème bɛɛ dɔ ta thème n'o bɛ bɛn jamana yɛrɛ réalité ma n'o ye jamana lahala ye ka se k'o di mawuludukɛlaw ma n'u y'u ka mawuludu kɛ u bɛ se ka Alakira ka hadisaw ani Alakira ka pasamantiyaw ani Ala ye kabako minnu kɛ Alakira bolo u bɛ se k'olu fɔ silamɛw ɲɛna nka o kɔfɛ u bɛ thème min di n'o ye dakun min ye ni groupement m'o di a ka ca la u bɛ tali kɛ silamɛw ka bɛn walima fasodenw ka bɛn k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kɛ kelen ye pour que jamana ka se ka basi ka se ka kolosuma an b'o kɛnɛ de ka bi pieds minnu filɛ nin ni o ye boloci ye n'o dilannen don kuranɛ ayaw ni hadisa minnu n'olu bɛ tali kɛ bɛn ani kelenya ani ayiwa jamana kolosumani na an y'olu de fara ɲɔgɔn kan ani Alakira ka kuma ɲɛnama minnu bɛ yen n'olu bɛ mɔgɔ su ka kɛ ayiwa ɲɔgɔn minɛ kan ani kelenya kan ani jamana kanu kan an y'olu de fara ɲɔgɔn kan bi ni Ala sɔnna an bɛn'o ci ka taa jamana in yɔrɔ yɔrɔ ni mawuludu bɛ kɛ ni Ala sɔnna ma a bɛɛ lajɛlen bɛna dɔ sɔrɔ a la walasa a bɛɛ lajɛlen ka kuma ni kumakan kelen ye ka sanga ni nabaw nalen ye ka caya ɲɛfɔli kɛra o ye fo ka se hakili fɔlɔfɔlɔw ma o ni ɲɔgɔn cɛ bonya ni karama kɔnɔ nisɔndiya ani farifɔnɔ kɔnɔ ka nɔfɛtugu baara in laɲiniw la. Ɲinan thème a bɛ silamɛw ka kelenya kan u ka deli ɲɔgɔn na min b'a to basigi bɛ se ka sabati jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ. O kuma an kumana minnu kan o kuranɛ kolo ni hadisa kolo de ani Alakira yɛrɛ ka ɲɛnamaya la an y'a ye k'a fɔ bɛnbaliya a sababu ye jumɛn ye a fura ye jumɛn ye an y'olu de fɔ sigi in kɔnɔna la ani ka sɔrɔ ka recommandation dɔ kɛ o ka fɔ bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ maliden bɛɛ an bɛɛ mago bɛ an ka kɛ kelen ye an ka bɛn an ka juguya bɔ an ɲɔgɔn cɛ an ka sigi ka fɔ kɛ o de ye damu ye an ka hinɛ ɲɔgɔn na ani an ka ɲɔgɔn makoto wa an ka dɔn fana k'a fɔ la khayra fi islamin bila ta'a silamɛya ni ɲɛmɔgɔbato t'a la hɛrɛ tɛ yen wala khayra illa fi jamaa an tɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ fo an ka fara ɲɔgɔn kan o kuma an ka ko to ɲɔgɔn na ko to ɲɔgɔn ta na an kana fara ɲɔgɔn ta an bɛ fasa wa ɲɛdɔnya bɛ kɛ an na Ala k'an bɛɛ sababa ma. O danganimayale kɛnɛ in nafanw kan Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaw ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maaw ye wele jaabi walasa u ka se ka na somɔgɔ sama sɔrɔ ka sanga ni kɛnɛ in baaraw ye minnu bɛ kɛ sababu k'olu nafa u ka laseliw kɔnɔna na. I y'a mɛn an ka taa kuniyɔrɔ la i b'a sɔrɔ a diyara de an b'a ye k'a fɔ brochure minnu bɛ di mɔgɔw ma sigida wɛrɛw la Mali ni Mali kɔ kan nafaba de b'a la sabula hali n'u ye waajulu kɛ cogo o cogo u bɛna u sinsin bɛn kan ani kelenya kan ani basigi kan Ala k'an bɛɛ sababa ma a b'a to fana u ka kumakanw a tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ an y'o de fɔ kɔlɔkunu bɛɛlen o de bɛ bi fɔ Ala k'an bɛɛ sababa ma an bɛ min fɔ o de ye sabali ye an bɛ min fɔ anw bɛ Alakira ko de la an ka Alakira de fɔ mɔgɔw ye minnu bɛna mawuludu kɛnɛ kan u b'a fɛ ka Alakira de dɔn u b'a fɛ ka Alakira kanu o kumakanw de mɛn an kana an kɔfilɛ mɔgɔ wɛrɛw la ka temps bɛɛ lajɛlen pɛrdi k'a fɔ an bɛ mɔgɔ wɛrɛw jaabi temps tɛ yen nɔ an ka Alakira installé an na an ka baara kɛ n'o ye walhamdulilahi rabbil alamin.
an m'aw ladɔnniya k'a fɔ ni don ta kawuriya baara ye min nɔfɛ tugula ni gafew dili ye o mɔ ni a labɛnna groupement de leader spirituel musulman du Mali maaw fɛ ka ɲɛsin u ka tɔndenw mɔ a baaraw kɛra sababu ka maaw kamara ɲɔgɔn na ka bɔ fan caman fɛ. faraɲɔgɔnkan jɛkulu min bɛ wele ko ka jɛ o jɛkulu taara Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ han karamɔgɔ Seyd Cherif Ousmane Madani Aidara fɛ yen nɔ a baaraw kuncɛra ni dugawudenw ye Lutu Siribe ka sɔrɔlen don. Ne madame Damele Maïmouna Tungara ka bɔ Mopti alhamdulillah Lutu bi yɛrɛ fo fɔlɔ ka kisi ni nɛɛma caman ɲini Alahu Taala fɛ ko kɛ an kuntigi Mamadu kan ka Ala fo ka Alahu Taala barikada ni an ka séminaire ta ko 10 de mais ko yɛrɛ sigi kuma mɛnɛ dɛ mais an ka yɛlɛma ka kɛ séminaire ye ni y'a sigi ko 10 de alhamdulillah laada la ni an ni mɔgɔ mun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que internationalement de don an ka ca donc séminaire de la ni mawulu sera tan kira yɛrɛ kanu n'a barika kama an yɛrɛ séminaire boloda ka bɛn n'o ye donc n'an tilenna ka séminaire kɛ k'an ka thèmes di thèmes ninnu ka ca ɲinanta in bolila sanuya sigiɲɔgɔnya gɛlɛya furu gɛlɛya buramuso fitini buramuso kɔrɔba cɛ gɛlɛya ani muso ka cɛɲɛ ani muso ka gundo parce que mɔgɔ ye musoya gundo kɛ min ye an ansar musow ma gundo ko ye donc bi ta bolilo kan n'an y'o an tilenna k'o kɛ sisan ka ɲɔgɔn bilasira o la sufɛ an bɛna bamadan den basi tan den an bɛna an dusukun ko k'an dusukun jɛ o de y'an se yan su in na alhamdulillah Lutu san o san i ko ɲinan ka di ni salo ye wallahi ne ma siga a siga tɛ ne la ko ɲinan ka di ni salo ye wa an ye duwawu duwawu kɛ a bɛɛ minɛna ni kɛnɛ in kan nisɔndiya bonyana i yɛrɛ b'a ye n'i ye kɛnɛ ye dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ don o don ɲɛtaa de bɛ segin kɔ ten e yɛrɛ y'an karamɔgɔ ye su in na a nisɔn ka di n'an y'an karamɔgɔ nisɔndiyalen dɔrɔn tɔ si tɛ anw yɛrɛ la bilen an bɛ wasa ten ni ɲininka o la o diyara n ye an karamɔgɔ bɛ ni kasi don o don a b'a fɔ an ye ko an ka to ka siniwa an ka fara ka siniwadenw wolo an ka japonɛw ni mariki faransɛw de ɲini mun kama an yɛrɛ ka sini an musow ka sini kama parce que diɲɛ bɛ kasi a bɛ kasi anw de a bɛ fɔ kuma dɔw b'a fɔ ten ko cɛ tɔnɔ man jan mais cɛ ka saya tɛ quoi cɛ mana san 50 sɔrɔ dɔrɔn muso bɛɛ ka ala deli den de k'i ta mais n'i ma den ɲuman wolo den tɛ ta hali cɛ san 80 ale de bɛ taa ɲini ka na di du kɔnɔ n'a ma ɲini ka na du kɔnɔ a tɛ sɔrɔ mais ni muso min sɔnna ka sabali ka muɲu ala y'a fɔ cogo min ala kira y'a fɔ cogo min ka sɔn ka tugu o kɔ wala i den san 15 n kalena ala bɛ nasɔngɔ d'i ma o t'i lafiyalen yan donc an bɛ min fɔ muso ye dɔrɔn toujours an ka karamɔgɔ lamɛn karamɔgɔ bɛ nin f'an ye dɛ k'a ye ni Hayidara lamɛn an ka lamɛn walahi n'an ye karamɔgɔ lamɛn ka tugu karamɔgɔ kɔ Lutu an bɛ wasa min ɲini an n'an bɛ lafiya min ɲini hali n'an sara ka don kaburu kɔnɔ wala an so bɛ lafiya an bɛ sabali de ɲini muso fɛ karamɔgɔw de kasa an ye an ka sabali an ka cɛ ninnu ye k'u to yen a tɛ an ka baw la koyi diɲɛ bi taa cogo min ni diɲɛ yɛlɛmana cogo yɛrɛ bɛ yɛlɛma ten an faw kun tɛ tan an mɔgɔkɔrɔw kun tɛ tan mais an ka ɲɛnamaya cɛw de nana tan an yɛrɛ k'o faamu muso k'a cɛ kalan k'a dɔn min ka di cɛ ye k'o dɔn min man di cɛ ye k'o dɔn parce que muso ka arijɛnɛ b'a cɛ de senkɔrɔ donc n'i ye cɛ tanama k'o ɲini k'a dɔn a ka ca ala fɛ i ni cɛ bɛ ɲɔgɔn faamu a ka du bɛ diya sigi bɛ diya wa denw bɛ aw ladege den barikamaw bɛ wolo i ma siri fila ye yan alhamdulilayi ni donna siri fila dɔrɔn i kalanna ka ban quoi. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وصل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kaye Mauluba san 2026 okumu kɔnɔna la Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique Maɲama groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲama silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ
an karamɔgɔ Seyd Cherif Ousmane Madani Aidara denkɛ a Seyd Cherif Ahmed Tidjani Aidara ni a ka délégation ye u kunda Kaye kan ka bɛn ni karido utukalo tile 23 ye a kun bɛnna ni bonya ni karama ani nisɔndiya bɛɛ lajɛlen Kaye aéroport Dag la a sen fɛ fɛn minnu bɔrɔ la Ibrahim Kulibali bɛ ɲɛfɔli kɛ. Ibrahim Kulibali tun b'a kɛnɛ kan Serifula Jabaranso tɔgɔ la. Mawuludi 2026 ni yale ɲɛnamatɔla ye kokura Kayikaw fɛ yen nɔ ka sanga ni an fa an karamɔgɔ denkɛ a Seyd Cherif Ahmed Tidjani Aidara san o san ale bɛ taa laada la tile ni o ye ka taa kɛɲɛ ni Alakira sanuma ye kisi a nɛɛma bama ale ka bangeli o ɲɛnamaya Kayikaw fɛ yen nɔ ni ka sanga ni wajulu suba ye o kadara kɔnɔna na an fa karamɔgɔ denkɛ a n'a ka jamajɛkulu u y'u kunda aéroport international président Modibo Keita kan yani o ka se ka sanga ni nɛgɛ kanɲɛ 14 ye ni o ye sanga 30 sɔrɔ an fa karamɔgɔ denkɛ a n'a ka jamajɛkulu u bɔra Bangɔni duba kɔnɔ ni k'u kunda aéroport kan ka taa laadaw la tile ni ka tila k'u kunda Kayiba Jabate kan. Nin taama in a bɛ bila hukumu kɔnɔ san o san ka sanga ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni a bɛ tali kɛ kira sanuma in ka bangeli ka taa o su wajuluba kɛ Kayikaw fɛ yen nɔ. Fana ala y'u garijɛgɛ don an fa karamɔgɔ denkɛ la ni o ye a Seyd Cherif Ahmed Tidjani Aidara ye ka kɛɲɛ ni nɛgɛ kanɲɛ 15 o kelen ka sanga 7 sɔrɔ an fa karamɔgɔ denkɛ a Seyd Cherif Ahmed Tidjani Aidara a n'a ka jamajɛkulu u sɛnsɛnna ka don aéroport international président Modibo Keita kɔnɔna na laadala tilenniw kɔfɛ u y'u kunda Kayiba Jabate kan waati kunurun kɔnɔna na sabula Kaye ni Bamako kuntɔgɔla man jan avion na u selen Kayiba Jabate kɔnɔ u kunbɛnna Kaye aéroport Dag la nisɔndiya munyamunya ani farifoni kɔnɔna na i n'a fɔ u ɲɛ b'a la diya la cogo min na bɛɛ nisɔndiyalen don bɛɛ farifoninen don bɛɛ b'a la k'a fɔ Cherifukɛ ala ka doni ɲuman ye Kayiba Jabate kɔnɔ i ɲuman nana a diyara an ye olu de kɛra nisɔndiya kuma ye bɛɛ bɛ ka min fɔ k'a ɲɛsin an fa karamɔgɔ denkɛ ma o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ u selen Kaye aéroport Dag la o kelen ka se yen nɔ jamajɛkulu kɛla k'u sɛnsɛn ka tila ka se n'u ye fu Ansaru Jabala la ni o bɛ Kaye di yan'u ka se yen nɔ gidɔrɔ siraba fɛ i b'a ye k'a daminɛ kabini aéroport Dag la fu Kayiba Jabate dugu kɔnɔ maaw kelen bɛ ka sira bɛɛ minɛ hali gidɔrɔn tɛ ɲɛkisɛ la ka sanga ni u ka nisɔndiya n'u ka farifoni ye ka an fa karamɔgɔ denkɛ kunbɛn ni ka tila k'a jira la k'a fɔ a bɔra a fɛ a nana fɛ yen nɔ o sangani o tɛmɛnen u selen Ansaru Jabala la Kaye di u kelen ka bisimilaliw daminɛ kumaw talen kɔfɛ bɛɛ ye walimanuw fɔli kɛ k'a ɲɛsin an fa karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ko sabula ni laada in a bɛɛ la tilen san o san an fa karamɔgɔ den fɛ a Seyd Cherif Ahmed Tidjani Aidara ka sanga ni a yɛrɛ wolo fa ka kungelenatabaw ye sabula a ka wulikajɔ tɛ foyi ye ka ɲɛda kura di silamɛya ma diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ u selen Ansaru Jabala la a b'a ye k'a fɔ nisɔndiyaw kɔrɔkɔrɔyara tuguni ka sanga ni Kaye Ansar sifina ka jɛkulu fo ka taa se diinɛ wɛrɛ ma tɔw ma bɛɛ bɔra i ko kɔnɔkulu ka an fa karamɔgɔ denkɛ kunbɛn aw ɲɛ b'a la cogo min na lakana tigilamaw olu fana kun bɔlen don kosɛbɛ min b'a to ka maninfuw n'u u bolofɛnw na kɔlɔsi baasi foyi kana nabaw fana sɔrɔ cogo min na k'u sɛnsɛn ka se fu u seyɔrɔ la a kɛra nisɔndiya ni muɲumuɲa kɔnɔna na u kelen ka se yen nɔ i b'a ye k'a fɔ an fa karamɔgɔ yɛrɛ a den nisɔndiyalenba a ye jamajɛkulu fo ka tila ka Kayikaw fo u ka bɔli an'u ka kanu na k'a ɲɛsin an fa karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ni ka tila k'u sɛnsɛn ka se u Jabala la olu de kɛra waatibaw ye minnu ni o bɛ jate minɛ an fa karamɔgɔ ka doni na Kayiba Jabate kɔnɔna na yanni wajulu su dumanba in o ka boloda ni o kan ka bɛn ntɛnɛn su in ka dugujɛ talata la an bɛ min fɔ ni senatama in a bɛ bila kadira kɔnɔ min bɛ tali kɛ kira sanuma in kisi a nɛɛma bama ale ka bangeli o su ɲɛnamali. An bɛ to Kayikaw fɛ yen nɔ Kayikaw bɔra i b'a fɔ kɔnɔkulu ka Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyd Cherif Ousmane Madani Aidara denkɛ a Seyd Cherif Ahmed Tidjani Aidara kunbɛnni in kɛnɛ kan an ka ɲininikɛlaw y'u ka kuma galamani tɛnku maa dɔw la an ka ɲɛma dɔw fɛ. N bɛ foli daminɛ n'an ka délégation min bɔra Bamako
Ahmed Tidiane Haidara a n'a ka délégation bɛɛ an b'aw fo k'aw barikada k'a fɔ aw ye aw k'aw bisimila Kayi dugukolo kan yan. Kayi cɛ ni a muso bɛɛ sewalen don aw ka nali la bi. An bɛ Ala deli mun b'aw natɔ sɔrɔ o kana aw ta tɔ sɔrɔ. An bɛ Kayikaw fo. Bi ye donba de ye. Kayi cɛ n'a muso aw ye aw nimisi wasa bi. Aw bɔra kɛnɛ kan ko Kolokulu a diyara an ye a bonyara ma. An b'aw fo ka barikada an y'aw dɔn ni nin de. An ka section minnu kɛra sababu ye ka nin kɛnɛ in na kɛnɛmaya an b'u fo k'u barikada n'o y'an ka Kayi section ye ani Amideli section ani Sadiola section ani Segala section an b'aw fo k'aw barikada aw tɔgɔ n'aw jamu na. Muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka bɔ ka an karamɔgɔ fo a n'a ka délégation a Seydi Tidiane Haidara funangɛni dusukun ɲuman tigi Haidara jiko ɲuman tigi Haidara danbe tigi Haidara karama tigi Haidara hikima tigi Haidara dɔnni tigi Haidara Tidiane min sabalila ka muɲu ka yafa a tɔɔrɔbagaw na a degunbagaw ma an b'a f'i ma k'i Haidara faso kunna woloden Haidara baso kunna woloden Haidara sirifukɛ mun bɔra la ni ka Kayi ka bɔ a la man gɛlɛ ka k'a la de ka gɛlɛ an b'a f'i ma k'i Haidara i bisimila Kayiba Jabate kɔnɔ Kayi musow ko k'i n'i ka délégation k'i bisimila Kayi cɛw ko k'aw bisimila Kayi faamaw ko k'i bisimila dugutigi ani alimami ko k'i bisimila Kayi zenesu ko k'i bisimila Kayi ɲamakalaw ko k'i bisimila ko k'a damina depuis ni tile bɔrɔ fo tile binyɔrɔ ko nin bɛɛ y'i baba ka kɛnɛ ye k'an b'a f'i ma k'i Haidara sirifukɛ tana tiɲɛbali i bisimila Kayiba Jabate kɔnɔ sirifukɛ mun ni nɔrɔ donna Kayi kɔnɔ an b'a f'i ma k'i bisimila an bɛɛ kɔrɔtɔlen don Seydou Diallo k'a kana tigɛ ko ne yɛrɛ b'a tigɛ k'a di yɛrɛ ma parce que an bɛɛ b'a fɛ k'an ka sirifukɛ mankan mɛn mɔgɔw y'a y'u ɲɛ la fa wulila bɛɛ la ka ban donc o fa min wulila na fura foyi t'a la ni sirifukɛ ma mikoro sɔrɔ k'a fɔ salamu aleykum maa si ka fa ti kɛnɛya nka fa hɛrɛman don ni kira kanu fa wulila hadamaden na a y'a to o fa in ka to a la kira somɔgɔw kanu fa n'o donna hadamaden na Ala fo ni o fa in ye o fatɔya o ye hɛrɛ ye ka tuguni o fatɔya bɛ taa laban alijinɛ kɔnɔ anw bɔra u mamakɛw fɛ yen sisan anw y'a ye mɔgɔw bi ka sa u mamakɛw su nɔfɛ cogo min Haidara de Haidara an bɛ bɛɛ lajɛlen fo monsieur le maire i ka yamaruya kɔnɔna la aw ye Kayikaw bisimila ka ban ne tun t'a fɛ ka kuma wulada in na n'an bɛ taa kɛnɛ min kɔnɔ an sifin damaw don ni manja bɛ ɲɛfɛ bi o de ka di ne ye ale ka se ka kuma an bɛɛ tɔgɔ la o de kama n nana jɔ a kɛrɛfɛ mais wulada in na n'a ye ko ne ka kuma ka Tidiane bisimila ne b'o kɛ parce que anw y'an to tunga fɛ nin n'a ka cɛkɔrɔba n'o ye Ase Sherif Usman Madani Haidara ye ni o denkɛ ye Ase Ahmed Tidiane Haidara ye ninnu jiginna anw nɔfɛ fɔnsɛ kɔnɔ Bamako k'an to fɔnsɛ labɔ la anw bɛ taa kɛnɛ o kɛnɛ kɔnɔ maaw ye kuma caman fɔ ma mais ka anw ja gɛlɛya an ka continuer an ka baara fɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ Ala n'ale ka kumakan sanuma maaw y'anw na gosi ka kuma caman fɔ a ma k'an bɛ fɛn o fɛn kɛla ko politiki ko de don a ko Batuli Binta a y'aw ka baara kɛ n'a y'a sɔrɔ diɲɛ latigɛ politiki bɛɛ tun bɛ kɛ tantɔ de san tun b'a sɔrɔ Mali développera anw ma ɲina Ase Ahmed Tidiane Haidara k'o kumakan kɔ anw bɛ tugu o kumakan kɔ ka baara in kɛ jusqu'à ce que an mago bɛ développement na o ka se ka k'an ka jamana kɔnɔna la bi vol ko kun bɛna ɲaami cogoya dɔ la
Sheriff yo ko ba dɔ yira anw na a y'a yira an na k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'o bɛ taama a nɔfɛ a bɛɛ lajɛlen ye bonya kelen de ye a bolo nin tɛ mɔgɔ bɛɛ la dɛ a y'a yira an na k'a bɛ hami ni bɛɛ ye ko hali n'a bɛ kɛ ale yɛrɛ bi i ka mɔgɔ dɔ a bolokɔnɔmɔgɔ dɔ min bɛ a ka baara bɛɛ kɛ a ka ci bɛɛ lajɛlen kɛ a b'o de to Bamako délégation tɔ ka na Kayi kɔnɔ yan k'o de bɛ kɛ mais a t'a kanu mɔgɔ dɔ ka bɔ a ka so ale nɔfɛ ka tila ka segin aéroport la wallahi nin n'a ɲɔgɔnnaw ninnu bɛ to anw kɔnɔ ninnu ye walandabaw de ye anw bolo sabula an y'o de fɔ bi o conseil islamique ka hami a n'a ka ɲɛsin fan a y'a bolo si yɔrɔ min k'an ka kɛ basigi ani kelenya o sabatiba ye malidenw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ o baaraba in y'a sɔrɔ Sheriff b'o baara la a b'a kumakan fɔ a kumakan b'a da a kɛwale b'a la a ka lahalaya bɛɛ b'a yira o tuma na anw de kunna wolola anw de kun kɔrɔta la anw minnu kɛra délégation ye ka fara ni cɛba in kan n'o de Sheriff Ahmed Tidiane Haidara ye. Kayikaw maliyɛnw wallahi Sherifu ninnu kanu Ala subhanahu wa ta'ala ɲɛkɔrɔ aw ani ne Ala bɛ maloya ka anw don jahanɛmɛ kɔnɔ ni ninnu kanu sababu ye siga si t'a la fiyewu alikiyama jɔ don ni anw fɛn fɛn taara minɛ k'a fɔ an kan ka taa côté gauche fɛ wallahi a ye ninnu kɛ assuré a ye ninnu don aw ni Ala cɛ Ala b'aw bila a bɛ taa alijinɛ kɔnɔ siga si t'a la fiyewu a Sayidi Sheriff Ahmed Tidiane Haidara ne ma kanu k'a ka bon ne ma kanu k'a ka jan ne ma kanu k'a a jɛlen don nga ne y'a kanu de sabula ale kanu yɛrɛ de ye wajibi ye minɛ maa kunna jara maa min ye ninnu kanu wa maa ta cɛna maa min bana ninnu na n b'an karamɔgɔ bisimila sagisɔn naani min jɛra ka mawuludi nin labɛn n'o ye Kayi Sajola Amidedi Sɛgɛla olu bɛɛ lajɛlen jɛra ka bonya di Sɛgɛla sagisɔn ma k'a ka karamɔgɔ bisimila o bonya kɔnɔna na an b'an karamɔgɔ fo k'a wale ɲuman dɔn a ɲuman nana hɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ Ala k'a segin hɛrɛ la mawuludi min na don hɛrɛ min na an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ban hɛrɛ la o bɔlen kɔ an bɛ foli lase an karamɔgɔ ma n'o ye Sherifu Usmani Sherifu Madani Haidara ye an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fɔ yan fo Bamako o tɛmɛnen kɔ an b'an ka komitew n'an ka su sagisɔn bɛɛ lajɛlen fo baara nin a daminɛ hɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ Ala k'a laban hɛrɛ la. An bɛ to Kayikaw fɛ yen a se Sheriff Ahmed Tidiane Haidara ye laseli minnu kɛ kunbɛnni kɛnɛ kan an ka ɲɛmaadɔw fɛ. Alhamdulillah bi nin waati in na an nisɔndiyalen don ni an seli ye an badenw fɛ yan Kayi dugu la nin ye laada ye san o san Jam'iyyatu Ansaruddin al-Islam ka ɲini ka fara ɲɔgɔn kan ka alakiraba Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ka ka mawludu labɛn ka kuma Sayyidi Sheriff Usman Madani Haidara fɛ a ka den dɔ di kana fara Kayikaw kan ka o mawludu ɲɛnamaya o san a janyana kabini 2011 ka fara an balimakɛ kan n'o ye Sayyid Muhammad al-Madani ale de nana nin sira in daminɛ an ye ka nin baara in kunfɔlɔw kɛ Kayikaw fɛ yan san min dara o kan 2012 k'a daminɛ o la ka n'a bila ɲinana inshallah an bɛ fara Kayikaw kan ka nin donba in k'a ɲɛnamaya k'a kɛ Ala fo ye k'a kɛ Ala barikada ye ni Ala kɛra dili ye o la Ala ni ce Ala min ye ɲinan san in fɛnɛ nɔgɔya an ye ka an fara ɲɔgɔn kan o hukumu kelen in kɔnɔ ni o de ye san 2026 bi ye le 23 août 2026 Ala ni ce Ala ni ce an ye sira ɲini Sayyidi Sheriff Usman Madani Haidara a y'an bila sira kɔnɔ ziyara an tilala o la sɔrɔ an ye sira ɲini nin baara in kɛli la a ye dugawu kɛ k'a fɔ ni an sera yan a y'a ka dugawu kɛ
an bɛɛ ye an b'a ɲini ala ka minɛ an bɛɛ ma mɔdu ala ka don hɛrɛ la a kun ye kɔrɔta bonya wasa min ye alakira ko la an b'a ɲini ala fɛ ala k'o di an yɛrɛ ma nin ye san o san ye an bɛna ɲɛnamaya dɔ de fara kan san o san dɔ bɛ fara bonya kan wa a b'o cogo la diinɛ ko bɛ ten ala ko bɛ ten alakira ko bɛ ten madama o bɛ sen na o bɛ daminɛ dɔ de bɛ fara o bonya kan kayi yan ɲɛnamaya bɛ tan de mɔgɔ b'i ta kɛ n y'a fɔ min y'a daminɛ n'o ye seyidi muhammed alimadani ale tɛ an jɛla yan kayi karamɔgɔ min o du ɲɛmɔgɔ sajalo de fɔra nka o b'a daminɛ don min alhaji bunaɲang ale fana b'a la nka ale fana tɛ yan ne de la a bɛ ye diinɛ baara n'i b'a la waati min cɛsiri mɔgɔ ye i yɛrɛ de ye n'i ye ka waati kɛ min bɛ yen o ye taali ye wa baaraw ti jɔ e kama o la i kan k'i jija k'i ta de kɛ yanni i bɔdon cɛ yan tiɲɛna ninnu ye cɛw ye minnu ye o jɔyɔrɔw kɛ yanni u bɔdon cɛ yan ani mɔgɔ caman ye nin baara ninnu daminɛ olu caman seginna ala ka hinɛ na an b'a jigi ten wa o don ka ɲini ko ala ka an yɛrɛ fatu nin sira in kan o de la an y'a fɔ n ko san o san dɔ bɛ fara a kan a bɛ san caman bɔ tabali in bɛ fa an ka mali a dubadenw na mali minnu u ka du kɔnɔ ni jamana in ni a bɛ sinsin o du ninnu na n'o ye an ka sarifu duw ye o bɛ an fɛ kɛnɛ da san o san o bɛ fara an kan yaro karamɔgɔ mɔdenw kanjalolakaw dili san o san o bɛ an fɛ nin kɛnɛ in na an ka karamɔgɔw kanlakaw an ka imamu kati ani darsalam o bɛ an fɛ kɛnɛ in na san o san o bɛ fara an kan jirelakaw seko an ka imamlakaw o bɛ an fɛ kɛnɛ na san o san an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ Sikaso ni délégation yɛrɛ ka kuma dira o ma o de ye seko jirelakaw ye imam délégation ka kuma dira ale ma n'o ye imam jire imam suleiman jire a b'o cogo kelen fana na Sikaso jeunesse yɛrɛ ka kuma dira min ma n'o ye Sheikh Mansour Sanogo a bɔra k'a ka seereya kumakanw kɛ ka foli kɛ délégation tɔgɔ la mɔgɔ mɔgɔ kumana nin kɛnɛ in kan yan o bɛɛ ye an jigima fa a y'a ka kanu min b'a a kɔnɔ a ye dɔ de fɔ o la sabu kanu a yɛrɛ man di da tɛ se ka kanu hakɛ fɔ da tɛ se ka hakɛ fɔ tuma dɔ la min b'i ye da bɛ se ka kuma o de kan mɛ min bɛ dusukun na o ye man di mɛ an b'a dɔn o de bɛ an kelen kelen ni ɲɔgɔn cɛ dusukun na hali ni da ma kuma a ye bonya ko ba de kɛ nin ye an ka karamɔgɔba n'o ye an fa Sheikh Bakar Madina ale den k'a ɲini ka den in tɔgɔ da an na a y'a sɔrɔ hali an tɛ dugu la an bɛ taama de la an balima dɔw de taara den wele in na mɛ a y'o de fɔ ko dɔ wɛrɛ bɛ sira la ko bonya dilen don an ma foyi tɛ se ka nin kɛ ni kanu tɛ a sara bɛ ala de bolo a sara bɛ ala bolo o la bi Suleiman Sidibe n'o ye Cheikh Solo ye ale fana bɛ an fɛ nin baara in na a ka ca san 10 ye an b'a baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ wa san o san o ka baara bilalen don ka na an fɛ nin cogoya in na dɔ de bɛ ka fara a kan Faransi bi yan san o san Adama Mariko a bɛna Faransi représenter nin kɛnɛ in kan yan Amérique bɛ kɛnɛ kan yan Abdulkarim Kulibali a b'o cogo la Guinée équatoriale an ka dɔgɔnɔkɛ a bolo kɔrɔtalen filɛ nin ye a bɛ kɛnɛ kan yan a nana Guinékaw représenter ɲinan Italie o ka président san o san n'o o ye Kɔnɛ ye ale tun bɛ na bon réunion dɔw bɛ yen u y'u ka représentant bila ka na Savané
ale fana bɛ kɛnɛ kan yan o la an ka jamana tɔ Côte d'Ivoire Burkina fan caman bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka an bilasira ka na nin kɛnɛ in ɲɛnamaya o la anw tɛna jɛya kuma la k'a fɔ an nana kun min na nin de ka bɔ kun bɛɛ ye n'o ye Alakira ko ye nin de ka bɔ a bɛɛ ye ka Kayi ka o fo an karamɔgɔ ni o ye Mandiaye Baro a ye an kunbɛn Kayi duba bɛɛ tɔgɔ la sabu ale kumana ni Kayi groupement tɔgɔ ye o ye Kayi a imamu a karamɔgɔw du minnu ni dugu yɛrɛ bi sɛmɛ u la a kumana n'a bɛɛ tɔgɔ ye san o san an ka se la yan Kayi jeunesse aw fara ɲɔgɔn kan ka na foli di an ma san o san ni u ka maabaya ye ani u ka yɛrɛ dɔgɔya ye maaba bɛ dɔn taamasiyɛn fɔlɔ min na o de y'a ka yɛrɛ dɔgɔya ye o la an bɛ Kayi fo an b'a dɔnnibaa du ninnu fo hali ni an tɛ fa ninnu dɔn an tɛ mɔkɛw dɔn nka an y'u zuriya minnu ye an y'a dɔn u lamɔna lamɔyɔrɔw de la baro la bɛɛ b'o dɔn walima Kayi a b'a fɔ baro kunda bɛɛ b'o dɔn jamana in kɔnɔ yan nka an b'a fɔ u n'u ka bonya o ye an bonya k'aw yɛrɛ dɔgɔya Cheikh Mandiaye Baro ale de bɛ kuma san o san nka an bɛ min ye ale la ani an bɛ min mɛn ale da wallahi a tɛ anw dabali ban fiyewu sabu anw y'a fa ye san o san ni an kun nana imam an bɛ taa a n'a ka cɛkɔrɔbaya nka a bɛ bonya min ta ka anw sɛgɛrɛ ko sarifuya ni o den kɛra ta a tɛ bali an na an b'o de fɔ o bɛɛ bɛ ten o sara bɛ Ala de bolo. An ka karamɔgɔ bɛ se ka fɔ n b'a lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Burkinakaw ka minisiri min ɲɛsinbɛ Burkina ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma ka bɛn ni uti kalo tile 20 ye a y'a jira diɲɛseleke ni tɔma Nations Unies ɲɛma ka ciden gɛrɛngɛrɛnnen na min n'an kun bɛ taama na Burkina jamana kɔnɔ k'a fɔ diɲɛseleke ni tɔma Nations Unies ka jateminɛ gafew bɔtɔ u ka lajɛ ka baara kɛ ni tiɲɛ ye fɛn minnu bɛ jamanaw kunkan gɛrɛngɛrɛnnen ɲɛna u k'u ɲini k'u dɔn yan'u k'u ka jateminɛ gafe bɔ karamɔgɔ Jean-Marie Traoré a ko ni diɲɛseleke ni tɔma Nations Unies ma ɲɛmaw ma se k'a fɔ farafina cɛcɛ kana jamana sabaw Mali Burkina ani Niger ma ɲɛmaw ye k'a fɔ jɔngwa labɛ baara bala u k'u jija kɔni ka a lajɛ jamana kɔnɔna ko k'o ɲini k'o dɔn yan'u k'u ka jateminɛ gafe kɔni sɛbɛ a ye kuma in dɛmɛ ani diɲɛseleke ni tɔma Nations Unies ka ciden gɛrɛngɛrɛnnen cɛ ni o ye Charles Work Zewde ye a n'an bɛ taama na taama min don k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ diɲɛseleke ni tɔma Nations Unies bolofaraw minnu bɛ Burkina kɔnɔ u bɛ ka baara kɛ Burkina jamana ka wasa kɔnɔ n'o dasumuzumuni kɛra Burkina yanfan fɛ a bɛ sɔrɔ k'o lase diɲɛseleke ni tɔma Nations Unies ɲɛmaaya so ma karamɔgɔ Jean-Marie Traoré Burkinakaw ka minisiri y'a jira diɲɛseleke ni tɔma Nations Unies ɲɛma ka ciden gɛrɛngɛrɛnnen na Burkina faba la Ouaga k'a fɔ surasiw minnu filɛ nin ye farafina cɛcɛ kana jamana sabaw kunna Mali Burkina ani Niger a ka dɔn fɔlɔ k'a fɔ jamanadenw ndɔrɔla jamana ɲɛmaw de kɔrɔ minnu kun dɛsɛ kun bɛ ka lakanabaliya gwɛlɛya wuli ka bɔ u kan wa surasi ninnu nani n'i y'a ye jamanadenw kɛmɛ k'u kanu bi u kɛmɛ k'u kwada lakanabaliya min na k'a kɛlɛ k'o de y'u ja jamanadenw ye o de y'a to jamana ninnu denw bɛ k'a jira a surasiw la k'u ta kɛ lakanabaliya kɛlɛli ye lakana bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min ko jamanakuntigisigi kalata k'o labɛnni bɛ se ka kuma wɛrɛ kɔnɔ. Senegal jamana ma ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ ɲangiw minnu ɲɛsin bɛ diɲɛseleke ni setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI mɔ ni kuma ninnu na ka bɔ Ameriki yanfan fɛ k'a bɛ k'u jɔrɔ bawo ɲangi ɲɛsin bɛ CPI a ma ɲɛma minnu mɔ Ameriki jamana fɛ Senegal jamana den dɔ bɛrɛ ko Abdoulaye Seye CPI kiiribulon ɲɛma o ka danga dɔ du wa jɔyɔrɔ kura ɲini na sira fɛ CPI kɔnɔ Senegal ka den ye Abdoulaye Seye a bɛ ka jɔyɔrɔ kura ɲini o de y'a to Senegal jamana ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u ka dɛmɛ bɛ u ka den ye ka sanga ni nin gɛlɛya ɲɛ dugukolo fɛnɛ kan maa ɲɛɲiniw na CPI ma ɲɛmaw la CPI a ɲɛmaba Tomoko Akane bɛ a la ni musolaka don ka fara kiiri ɲɛma wɛrɛw kan Senegal jamana de Abdoulaye Seye bɛrɔ
Amerika jamana ɲɛma Donald Trump ka bɛn ni utikalo tile 23 dimanche ye a ye Canada kaw ka minisiri ɲɛma Mark Carney yi jaabi. Bawo Canada minisiri ɲɛma y'a yira k'a fɔ tajuru sara bere a fana b'o ɲɛsin Amerika jamana ma. N'a ma ɲɛ ko Amerika y'a jira k'a fɔ Canada jago kɛ fɛn don dɔ Amerika jamana kɔnɔ k'a feere zale bɛ da a kun 100 sara la ni 50 bɛɛ ye. Canada minisiri ɲɛma fana y'a yira k'a fɔ Canada b'a tajuru sara Amerika jamana la a ka feere fɛn minnu bɛ se na Canada jamana kɔnɔ k'u feere zale fana bɛ da u kan k'a daminɛ nɛgɛsiya min bɛ wele ko acier ani Amerika minɛn wɛrɛw ko zale bɛ da nin bɛɛ kun 100 sara la 50 wa a bɛ da o kun ni dollar de ye dɛ. Amerika jamana b'a da Canada kun ni dollar kelen min ye Canada fana b'a da Amerika jamana kun n'o dollar kelen ye. O de kalo tile 23 Amerika jamana ɲɛma Donald Trump ye Canada kaw ka minisiri ɲɛma jaabi. A ko min ye kɔnɔ gwa Canada de b'a fɛ ka nafa sɔrɔ Amerika jamana la ka sɔrɔ a ma kɛ Amerika jamana dɔ ye. Ma min mana nin mɛn kɔnɔ bɛ gwa ka sababu kɛ Canada ye a dama jamana ye nka Amerika jamana ɲɛma Donald Trump de ko fɔ a ka Canada jamana de fara Amerika jamana maraw kan. O de y'a to a bɛ k'a fɔ ko Canada bɛ ka bɔ Amerika jamana numu nka t'a fɛ ka kɛ Amerika jamana mara ye. Minisiri ɲɛma Canada n'o ye Mark Carney ye a ko Amerika jamana nɛgɛsiya min bɛ wele ko acier a n'a ka nɔnɔw ka taa se kuranminɛnw ma firigow n'a ɲɔnaw o fɛn fɛn bɛna feere Canada ko zale bɛ da a bɛɛ kun ka sababu kɛ a ye zale da Canada jamana minɛnw feeretɔ kun Amerika jamana kɔnɔ. Siri Israel la u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka bɛn ni dimanche utikalo tile 23 ye ka sigi ka fɔ kurakuraya u cɛ Jordani jamana kɔnɔ ni Amerika jamana ɲɛmaw ka surunna ni don ye. Siri kaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ Siri ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw ma ale tun bɛ Siri tɔgɔla kɛnɛ kan Bani Israɛla lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ wele ko Mossad o ɲɛmaaba Roman Goffman tun bɛ ka Bani Israɛla nɔ nabila. Kuma ɲɔgɔnya in dabɔkun ye fɛn min ye kunnafoniw ka fɔ la o ye k'a lajɛ ka fɔɲɔgɔnkɔ ɲɛsigi n'a ma ɲɛ ko Bani Israɛla ni Turki jamana ka fɔɲɔgɔnkɔ tɔ bɛ ka juguya. Fɔɲɔgɔnkɔ in laban ka na kɛ kɛlɛ bilennen ye Bani Israɛla ni Turki cɛ Siri jamana kɔnɔ. Bawo Turki ni Bani Israɛla ka fɔɲɔgɔnkɔ a bɛ Siri jamana de kunga a bɛ Palestine fɛnɛ kunga. Turki jamana tɛ ka jɛ ni Palestine kɛlɛli ye Bani Israɛla fɛ o digi mɛ Bani Israɛla la. Bani Israɛla fɛnɛ bɛ tajuru sara Turki jamana la cogo min Turki ma murulen jɛkulu min bɛ wele ko PKK Turk ni siya do siya min ni jamana t'a bolo a dɔ bɛ Turki a dɔ bɛ Siri a dɔ bɛ Iraki u jɛnsɛn bɛ nin jamana sabaw ni ɲɔgɔn cɛ ko fɔ u yɛrɛ k'u ka dugukolo sɔrɔ ka kɛ u dama jamana ye nka jamana si sɔn tɛ k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya di u ma i fɛ yen. Minnu bɛ Iraki olu bɛ wele ko Kurdistan irakien o y'u ka fangu wele cogo ye. Minnu bɛ Siri olu bɛ wele ko Kurdistan syrien o y'olu ka fangu wele cogo ye. Minnu bɛ Turki olu bɛ wele ko PKK Turk. Bani Israɛla de bɛ taa dɛmɛ de don o Turki taw minnu kɛlɛla Recep Tayyip Erdogan fɛ Turki jamana ɲɛma fɛ ni u ye Turki bila ka don Siri ni u ka siya y'u bisimila Siri Kurdistan syrien Bani Israɛla b'a fɔ k'a bɛ dɛmɛ don olu de fɛnɛ mɔ jango ka dimi don Turki la. O de y'a to kɛlɛ bɛ nin yɛrɛ sɔrɔ Siri. Ko nin lajɛ min kɛtɔ filɛ sa Siri ni Bani Israɛla cɛ a kun de ye ka o dasa Siri kana na kɛ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ kɛ yɔrɔ ye bawo kuma bɛɛ Bani Israɛla bɛ bundeli la Siri dugukolo kan kabini Bashar al-Assad gɛnna ka bɔ fanga na san 2024 laban da Ahmed El Sharaa nanen fanga na Bani Israɛla tɛ k'i tɔto bilen Siri jamana bundeli la a yɛrɛ t'a mɛn bisimila minɛ fɔ Siri dugukolo kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Siri worodugu yan b'a fɛ o dun ka surun Turki jamana la. Abdul Wahab Zirome n'ale tun ye Fédération Malienne d'Escrime ɲɛmaaba ye san 4 kɔnɔna la a tun b'o ɲɛmaya la an b'a ladɔnniya k'a fɔ u ka ɲɔgɔnɲɛba ta ko sabanan hukumu kɔnɔna la u k'a ma Assemblée Générale Élective o hukumu kɔnɔna la a seginna ka kɛ ɲɛmaa ye tuguni san 4 kɔnɔ a baaraw kɛra ka bɛn ni sibirido utikalo tile 22 ye Stade du 26 mars la Yirimajɔkaw fɛ Isif Kulibali Ibrahim Ban b'a kumakan na se. Wasa o ye baara ɲuman ale kɛbaa ta ye Abdul Wahab Zurumi ale kelen ka san 4 n'o ye mandat kelen k'o kɛ Fédération Malienne d'Escrime ale ɲɛmaya la mun kɔnɔna na baara caman sigira sen kan alasa escrime ale bɛ se ka taa ɲɛ mandat kɔni kuncɛlen danaya mina ta ka d'a kan tuguni Ligue 5 ale ni club 12 min bɛ Fédération Malienne d'Escrime ale kɔni kɔnɔna na danaya in baara kɔni waliyara a ye mun ye san 4 baara mun kɛ
a kasabi ko o walawalalen o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ biro kura mun n'o bɛna kɛ maa 19 ye o bɛna yira mun ye maaw la mun kɔnɔna na a bɛ ye k'a fɔ maa minnu ye baara kɛ mun ye mandat tɛmɛnen o maa caman u bɛ yɛrɛ sara kɔnɔna na baara minnu y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ u ka to o baara waleyali la. fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn fɛn o fɛn y'a sɛn ta ka se nin kɛnɛ in kɔnɔ an b'u baw bɛɛ fo k'a fɔ nin danaya mun dara an kan min ye ka san 4 nata ka se ka escrime waleya ka a yakubaya k'a développer Mali kɔnɔ o charge mun dira ma ni Ala sɔnna an bɛ Ala fo an b'a a ɲini Ala fɛ Ala ka se ka se d'an ma an ka se ka a jigi fa a b'a yira k'a fɔ ko an jɛra min na o de ɲɛna o la sa halisa an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i mobiliser parce que min kɛra o ye dɔ ye mais min tɔ bɛ yen o de ka bon n'a bɛɛ ye parce que an bɛ sport min na sport ma nɔgɔn parce que sport lakodɔnnen tɛ kosɛbɛ difficulté bɛ yen mais malgré difficulté minnu bɛ yen nɔ ninnu fɛn fɛn élulen filɛ nin ye o bɛɛ y'a ɲini k'an accompagner o danaya min filɛ nin ye an bɛ se k'o danaya sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ n'Ala sɔnna an ka se ka an ka objectif atteindre cogo min. Département de la jeunesse et des sports olu ka ciden kɛnɛ kan olu ye mun ye baara in kɔni taabolo kɔni fo kosɛbɛ baara in waleyala mun ni bureau sigi in na. An bɔra ka bureau min sigi sisan donc on dit que c'est la continuité ko bureau kɔrɔ min tun bɛ yen wali ni o bureau bɛɛ ma conduit président kɔni reconduit la donc déjà le président a b'a dɔn fɛn min bɛ a kɔnɔ na donc a ye baara min daminɛ n bɛ dugawu kɛ hali bi a fari kana faga o continuer la on souhaiterait que à défaut ka Mali région bɛɛ sɔrɔ a ka kɛ région caman na ka tɛmɛ région 5 nin kan ko ligue ka caya ça veut dire que o b'a yira ko escrime bɛ ka lakodɔn ka taga kosɛbɛ donc o y'an ka laɲini an bɛ dugawu kɛ fédération ni a ka baara la. Baara kɔni kuncɛra maa 19 mun n'olu bɛ bureau la k'olu kelen yira mun ye maaw la an bɛ dugawu kɛ Ala ka mun sankɔrɔta di mun escrime ma Mali la. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka technicien ma sisan an bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ stade du 26 mars la Mawludu o kɛnɛ kan mun bɛna ɲɛnamaya Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyd Cherif Ousmane Madani Aidara fɛ k'an bɛn ni Ala sɔnna ma.